Anga foli ani wala ɲuman bɛ aw ye nin waati Serifula Jabaraso kan sariya bulon kɔnɔ I n'a fɔ dɔgɔfɛra tɛmɛnen an ye layiru ta aw ye k'a fɔ an ni cakɛdaw dɔw sigilen ka kuma I n'a fɔ min ye domaine an ye a fɔ bi an fɛrɛ kɛ kana ni o ye urbanisme kɔfɛ an b'a dɔn k'a fɔ baaraɲɔgɔn bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o la domaine ka baara bilama maa caman bɛ jamana in kɔnɔ min t'u ka baara kɔni taabolo dɔn o la jamana y'o cakɛda sigi k'a fɔ ko la direction nationale des domaines an y'a kanu sariya bulon kɔnɔ walasa aw ka dɔn cakɛda in a ka baara ye jumɛn ye fanga jumɛn bɛ a bolo o baarada kɔnɔ a ka sɔrɔ bɛ taa sira jumɛn fɛ nafa sɔrɔ sira jumɛn bɛ yen nɔ n'a kan ka olu kɛ ni jamana ka juru bɛ ala o la anw yɛrɛ usagew ka juru b'a la an ka hakɛw ye jumɛn ye ni ala sɔnna bi sariya bulon kɔnɔ an nana ni a ɲɛmaaba ye a sɔnna k'an jaabi walasa kana aw bilasira baara in a bɛ tɛmɛ sira minnu kɔnɔ aw ka se ka faamuya sɔrɔ la o la an ka maa welelen le directeur national des domaines monsieur Ibrahim Sempara juriste inspecteur des impôts et officier de l'ordre national Djimali an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka aw bilasira baara in a taabolo kan aw ka se ka faamuya sɔrɔ a la ni ala sɔnna aw bɛ bɔ a ka jabara ɲɛfɛ bi kuma o kuma aw tɛna maa ɲininka bilen domaine ka baara ye jumɛn ye an na o dɔn ni sariya bulon kɔnɔ bi. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn monsieur le directeur. Merci Suntura. I sɔnna ka n'anw jaabi ka kɛɲɛ ni nin kuma in ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. A ka weleli diyara n ye anw de b'aw fo. Merci beaucoup monsieur le directeur. O la ni a fɔra bi ko la direction nationale des domaines an b'a fɛ I k'an bilasira aw yɛrɛ ka baaraw sigilen don jumɛn de kan dans le thème du jour les missions de la direction nationale des domaines Djimali. D'accord. Aba weleli diyara n ye Suntura. N bɛ foli kɛ Serifula télévision lajɛbaga bɛɛ ye ka foli kɛ malien bɛɛ ye fɛn fɛn tulo b'an na fɛn fɛn ɲɛ b'an na. Direction nationale des domaines ale ye cakɛda ye cakɛda min ni jamana ye a kɛrɛnkɛrɛn a k'i hakili to jamana yɛrɛ taw la sabula n'i y'a mɛn ko domaine tubabukan don a bamanankan na a bɛ fɔ jamana ta ye fɛn o fɛn ye jamana a n'a ka bolofaraw olu ta ye fɛn fɛn ye a bɛ fɔ o de ma ko domaine jamana ka bolofaraw I bɛ collectivitéw de kofɔ olu la I n'a fɔ région I n'a fɔ cercle I n'a fɔ commune ayiwa fɛn fɛn ye olu ta ye fɛn fɛn ye jamana yɛrɛ ta ye a bɛ fɔ o ma ko domaine ayiwa anw mɔgɔ gansanw ni fɛn fɛn ye anw ta ye o y'anw bolofɛnw ye nka fɛn fɛn ye jamana n'a ka bolofaraw ta ye tubabukan na a bɛ fɔ o de ma domaine ayiwa jamana ye service da dɔ sigi o ka se ka I hakili to ale ka domaine na ani collectivitéw ka domaine na walasa u bɛ se ka kɛrɛnkɛrɛn cogo min na baasi ka n'u sɔrɔ ni jamana yɛrɛ b'u don da sira min fɛ ayiwa domaine de bɛ o sira jira o kɔnɔna la donc o service de a bɛ fɔ o ma direction nationale des domaines. Monsieur le directeur nin diyara n ye kosɛbɛ anw kɔni tɛ nin minnu fɔ tan a bɛ kɛ sababu ye bi anw tɛ nin dɔn an n'an caman faamuna mais hakilina damadaw bɛ yen nɔ walima kumakan damadaw bɛ yen kuma bɛɛ an kɔni an b'o mɛn an ka administration kɔnɔna na fo ka taa se usagew yɛrɛ jango sigiyɔrɔ ko bilama ni an ye dɔ ta k'a lajɛ a bɛ fɔ ko bulletin an b'a mɛn k'a fɔ ko bulletin ko yɔrɔ la ko est ce que bulletin b'a la walima permis b'a la o danfaraw an b'a fɛ I k'an bilasira ka bulletin ɲɛfɔ an ɲɛna ka sɔrɔ ka lettre d'attribution k'o ɲɛfɔ an ɲɛna. Bulletin I bɛ bulletin min mɛn fɛn min don I b'a ye pratique de la sinon sariyaw kɔnɔ bulletin ye fɛn min ye a bɛ fɔ o de ma ko notification notification bɛ di ni I ye laɲini kɛ k'a fɔ dugukolo dɔ ka d'i ma I n'a fɔ n'a sɔrɔ du terrain de don n'i ye laɲini kɛ mairie la k'a fɔ ko commune kɔnɔ den nka du terrain t'i bolo I b'a fɛ du terrain dɔ ka d'i ma e bɛ laɲini min kɛ e ka laɲini de bɛ sɛgɛsɛgɛ n'a sɛgɛsɛgɛra k'a lajɛ n'a yɛrɛ k'a fɔ e ni a ka kan ni dugukolo bɛ yen min bɛ se ka d'i ma papier dɔ bɛ ci e ma mairie fɛ ni mairie b'a signé o papier in de tɔgɔ ye ko notification o notification in de bɛ sariya kɔnɔ nka n'i y'a ye pratique la I bɛ bulletin ye en réalité bulletin min n'i b'a ye a correspondant ye notification de ye sariya kɔnɔ. O cogo kelen na lettre d'attribution an fana m'o kuma mɛn walima o affilié don nin kɔnɔ ou bien danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ fana. Lettre d'attribution tun ye dugukolo dili sɛbɛn dɔ ye wagati dɔ la nka an bɛ wagati min na sisan lettre d'attribution man ka di sabula a tɔgɔ yɛlɛmana a bɔra lettre d'attribution na ka kɛ permis d'occuper ye wagati dɔ la ayiwa wagati wɛrɛ nana a tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ concession d'habitation ye donc tɔgɔ min bɛ yen sisan
o de concession urbaine d'habitation wala concession rurale d'habitation. Bon, concession urbaine d'habitation ye o ye mairie minnu ye commune urbaine ou maire ye olu ye sɛbɛn minnu di dugukolo sɛbɛnw kan a bɛ fɔ o de ma concession urbaine d'habitation. Nka maire minnu ye commune rurale maire ye donc olu bɛ sɛbɛn minnu di a bɛ fɔ o ma concession rurale d'habitation. Donc o concession d'habitation ninnu olu de bilala permis d'occuper nɔ la. O permis d'occuper yɛrɛ fana wagati dɔ la olu de bilala lettre d'attribution dɔ la. Donc an bɛ waati min na sisan nɔ kuma ka laban ye jumɛn ye ko a bɛ yɛlɛma yɛlɛma. Voilà an bɛ wagati min na sisan a tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sariya kɔnɔ o de ye concession d'habitation ye. Donc concession in a bɛ se ka kɛ concession urbaine d'habitation ye a bɛ se ka kɛ concession rurale d'habitation ye o bɛ dépend ni commune urbaine do walima ni commune rurale do. A diyara n ye monsieur le directeur. An bɛ yɔrɔ min na bi cakɛda joli bɛ yen nɔ minnu yamaruyalen don ka ni sɛbɛn kofɔlen ninnu di maaw ma walasa u ka kɛ sigiyɔrɔ ye. Bon mun ye concession d'habitation ye maire de bɛ ale sɛbɛn di nka yanni maire k'a di service technique de bɛ a sɛgɛsɛgɛ. N y'a fɔ cogo min na n'i mago bɛ du terrain na commune kɔnɔ i bɛ laɲini de kɛ e ka laɲini bɛ taa sɛbɛn bɛ taa bila mairie la n'a bilala mairie la mairie bɛ a di service dɔw ma n'o ye domaine ka bureau min bɛ mairie yɛrɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma bureau spécialisé des domaines et du cadastre donc mairie bɛ i ka laɲini sɛbɛn di ale de ma ayiwa ale fana b'a sɛgɛsɛgɛ ni service technique tɔw ye urbanisme ani service tɔw bɛɛ b'a lajɛ n'a sɔrɔ e ye sɛbɛn min bila n'i ka sɛbɛnw dafalen don ni ayiwa i bɛ dugukolo min ɲini fana ni dugukolo bɛ commune kɔnɔ min bɛ se k'a di e ma donc olu bɛ o sɛgɛsɛgɛli kɛ n'i y'o sɛgɛsɛgɛli kɛ tuma min na ayiwa i bɛ sɔrɔ ka sɛbɛnw labɛn ka di fɛngɛ ma conseil communal ma conseil communal de fana bɛ sigi k'i ka sɛbɛn lajɛ ni olu bɛnna kan tuma min k'a fɔ ko yɔrɔ in bɛ se ka di e ma ayiwa papier dɔ bɛ dilan k'a di maire ma maire b'a signé o papier tɔgɔ ye concession urbaine d'habitation walima concession rurale d'habitation. Mais au concession in fana mairie tɛ se k'o di fo a k'a sɔrɔ a bɛ di dugukolo min kan o dugukolo ye mairie ta ye walima jamana yɛrɛ y'a kalifa mairie la ayiwa jamana b'a kalifa mairie la ni cogo min a bɛ fɔ o de ma ko affectation o affectation titre foncier de bɛ dilan fɔlɔ jamana bɛ yɔrɔ kɛ titre ye ka numéro dɔ d'a ma ka immatriculer a bɛ fɔ tubabukan na ten donc ni a immatriculer la tuma min gouvernement yɛrɛ bɛ sigi conseil des ministres la k'a fɔ an bɛnna kan ni dugukolo in bɛ di ni commune ma ayiwa a b'a ka lotissement kɛ donc ni commune y'a ka lotissement kɛ donc commune b'a ka terrainw di ni cogoya min a bɛ fɔ o ma concession d'habitation nka ni se bɛ mairie yɛrɛ ye ka yɔrɔ san sabula mairiw caman bɛ yen i b'a sɔrɔ seba t'u ye ka yɔrɔw san o de y'a to état bɛ affectation di parce que affectation bɛ d'u ma dɔrɔmɛ kelen mairie t'a sara nka ni se bɛ mairie min yɛrɛ ye ka dugukolo min san ayiwa mairie yɛrɛ bɛ se ka dugukolo san a b'a kɛ titre a b'a sɔrɔ titre foncier don mairie b'a san ayiwa mairie bɛ se ka a kɛ n'a ko a b'a feere cogo min a bɛ se k'a feere o cogoya la nka an bɛ min fɔ concession d'habitation a tɛ se ka di tant que ni a yɔrɔ yɛrɛ ma kɛ titre foncier ye fɔlɔ wa f'a ka kɛ mairie ta ye walima jamana ye a kalifa mairie la. Monsieur le directeur an kɔni ye faamuyaba de sɔrɔ n na bi a sɔrɔ cogo la mais i filɛ ka i da se kuma minnu ma ni an ye nin jateminɛ administration bɛ mairie bɛ yen sigiyɔrɔ diri mairie b'o kɛ mais an dun ye kɔlɔsili dɔw kɛ jateminɛ dɔw kɛ parce que ni jamukan kelen an bɛ a kɛ an ka radio so la la voix du citoyen o kɛnɛ ka dɔw y'a sɛbɛntiya k'a fɔ administration jusqu'à preuve contraire yɔrɔw bɛ yen min ye administration n'an ko administration préfet b'o la ka sigiyɔrɔ di maaw ma est ce que an bɛ don min na bi jamana sariyaw bɛ jɛn n'a ye k'a fɔ administration ka sigiyɔrɔ di mɔgɔ ma ka kɛ sow ye. Administration man ka sigiyɔrɔ di mɔgɔw ma concession urbaine d'habitation ni concession rurale d'habitation maire de b'a di nka jamana ka dugukolo di cogoya wɛrɛw bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko cession directe o cession directe ye mun ye o ye ni yɔrɔ min bɛ yen ni tigi wɛrɛ ma sɔrɔ a la fɔlɔ sabula dugukolo fɛn o fɛn bɛ yen ni a ma kɛ titre ye o bɛɛ ye état ta ye sariya y'o fɔ ayiwa ni mɔgɔ min ni e b'a fɛ ka yɔrɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'a k'i sigiyɔrɔ ye ni sɛgɛsɛgɛli kɛra k'a fɔ état ma a di mɔgɔ si ma o yɔrɔ bɛ se ka kɛ titre foncier ye a bɛ se ka kɛ o bɛ kɛ industrie ye wala a bɛ kɛ habitation ye wala a bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso ye wala a bɛ kɛ kalanso ye donc ni o n'a ɲɔgɔnnaw don o dossier bɛ se ka yira administration mɔgɔw la ni olu de kan ka a autoriser parce que sous-préfet bɛ yen préfet bɛ yen gouverneur bɛ yen donc ni a bɛ min ka compétence kɔnɔ sabula dugukolo bonya hakɛ kama compétence bɛ changer donc n'a bɛ min ka compétence kɔnɔ o bɛ se ka yamaruya k'a di
mais n'a boro la concession d'habitation nous dugukolo di cogoya la maire dɔrɔn de bɛ se k'a di commandant tɛ se k'a di a kɛra commandantini ye o n'o ye sous-préfet ye a kɛra commandant yɛrɛ ye o a kɛra commandant kɔrɔba ye n'o ye gouverneur ye olu si man kan ka dugukolo di min ye du terrain ye. Monsieur le directeur nin diyara n ye parce que ni nin kuma bɔra aw da bi an kɔni bɛ da la k'a fɔ a kan ka kɛ nin cogo in na o la bi ni maaw sɔrɔla k'a fɔ ko administration bɛ dugukolo di minnu ma e bɛ bilasiralikan jumɛn d'o tigilamɔgɔ ma kuma min na a dɔw bɛ sɛnɛ halisa. Bon, ladilikan min bɛ di parce que mɔgɔw t'a dɔn kosɛbɛ mɔgɔw t'a danfara surtout n'a fɔra ko administration y'a di ka ban bon jamanadenw bɛ da la k'a fɔ papier sɛbɛn don nka i b'a sɔrɔ min kan ka di o ma di bon min kan ka di ni o ma di sɛbɛn min b'i bolo fɛn latigɛlen tɛ a b'i bolo yanni wagati dɔ de cɛ nka ni ɲininkali bɔra a kan don o don a bɛ yira i la k'a fɔ ayiwa papier min b'i bolo fɛn dafalen tɛ. O kɔni o wele kelen de bɛ di administration yɛrɛ mɔgɔw ma chaque fois n'i bɛ an ka sariya sɛbɛnw lajɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman de da bɛ dugukolo ko la sariya yɛrɛ y'o yamaruya nka sariya ye bɛɛ ka sira de yiri la i kan ka taa sira min fɛ jamana y'o de yira bɛɛ la sariya kɔnɔna la ayiwa administration kan ka ni min ye ayiwa maires kan ka ni min ye jamanadenw yɛrɛ kan ka don sira min fɛ a bɛɛ bɛ sariyaw kɔnɔ. Donc ni i y'a lajɛ i ka prérogative ye min ye n'i ma bɔ o kɔnɔ ka ban a ka ca Ala fɛ i tɛ don fili la. Monsieur le directeur nin diyara n ye min ye foroko ye sisan an da sera sigiyɔrɔko ma mais foroko ta fan fɛ administration yamaruya b'a bolo a ka foro di maaw ma. Yamaruya bɛ administration bolo a ka foro di n'i ye foro lajɛ a bɛ fɔ foro ma tubabukan na ko concession rurale o concession rurale ninnu ye dugukolo ye minnu ni sɛnɛkɛyɔrɔw don wali bagan mara yɔrɔw don wali jɛgɛ mara yɔrɔw don. Sariya ye olu ko fɔ k'olu ye concession rurale ye olu bɛ di mɔgɔ minnu fɛ a bɛ daminɛ sous-préfet la ka taa fo conseil des ministres la a bɛ dépend dugukolo bonya hakɛ la donc ni a bɛ daminɛ sous-préfet la sous-préfet fo ka se tari fila ni kilancɛ ma sous-préfet de bɛ o terrainw di bon ni tɛmɛn'o kan fo ka se tari 5 ma o ye préfet ye o ye donc commandant ye bon ni tɛmɛna tari 5 la fo ka se tari 10 ma o ye gouverneur ye n'a tɛmɛna 10 na fo ka se 100 ma domaine ministry ani administration territoriale ministry olu fila de bɛ jɛ ka papier dɔ dilan donc olu de bɛ se ka concession rurale di fo ka se tari 100 ma mais n'a tɛmɛn'o fana la conseil des ministres de b'a di donc administration bɛ intervenir concession rurale papier signeli la nka o papier fana yoni administration k'a signer service technique bɛ a sɛgɛsɛgɛ n'o ye domaine ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabula n'i b'a fɛ ka concession rurale ɲini i bɛ laɲini kɛ ka taa bila i yɛrɛ ka jate la administration service min ni a dili kan i bɛ taa bila o ka niveau la n'a sɔrɔ dugukolo min n'a tɛ tari 2 ni tila bɔ i bɛ taa bila sous-préfet ka yɔrɔ la ayiwa sous-préfet bɛ dossier in de ta a b'a ci domaine ma domaine bureau bɛ Mali cercle bɛɛ kɔnɔ donc a b'a bila ka taa domaine bureau la mais min fɔ ka fara o kan fana concession rurale tɛ se ka di duguba kɔnɔ donc Bamako concession rurale tɛ se ka di foro tɛ se ka di Bamako a bɛ n'a fɔ commune urbaine fana hali jamana kɔnɔna la yɔrɔ o yɔrɔ n'a fɔra ma commune urbaine i n'a fɔ n'i ko Kati commune kɔnɔna m'a fɔ Kati mara mais Kati commune kɔnɔna concession rurale tɛ se ka di Sikaso voilà Sikaso commune urbaine Sikaso ville concession rurale tɛ se ka di nka mara minnu bɛ kɔnɔnaw la ni an ka togodaw don concession rurale bɛ di o yɔrɔ ninnu de la donc sous-préfet walima préfet a bɛ dossier bila ka taa domaine na donc domaine fana b'a sɛgɛsɛgɛ ni service tɔw ye urbanisme b'a la génie rural b'a la eaux et forêt b'a la olu bɛɛ b'a lajɛ bɛɛ b'u ka dɔnta ye min ye bɛɛ b'o fɔ a yɔrɔ ko la ni o bɛɛ sabatira tuma min k'a fɔ ko fɛn min don a bɛ se ka di ayiwa donc yamaruya sɛbɛn dɔ fana bɛ dilan k'o bila ka taa di min kan k'a di ale fana ka faama bɛ yen a bɛ taa jira o la ni o ye yamaruya di tuma min a bɛ sɔrɔ ka di i n'a fɔ ni sous-préfet de kan k'a di ni yɔrɔ min n'a tɛ tɛmɛ tari 2 ni tila kan donc a bɛ taa di gouverneur ma gouverneur bɛ sous-préfet yamaruya k'a fɔ a ka concession rurale di n'a sɔrɔ préfet de fana kan k'a di o gouverneur kelen de b'ale yamaruya nka n'a sɔrɔ fɛn min don n'a bɛ gouverneur yɛrɛ de ka dita kɔnɔ donc a bɛ taa di ayiwa fɛngɛ ma ministre ma donc olu fana bɛ a autoriser a ko b'o cogoya la ni autorisation de dira tuma min décision de titre provisoire de concession rurale bɛ sɔrɔ ka dilan ka di autorité min kan k'a signer o bɛ sɔrɔ k'a signer.
Monsieur le directeur Ndjaranye, awere ba fo awka sariya kana te ko toute la terre appartient à l'état ko dugukolo bɛɛ jamana ta ye. Mais i da sera o fana min ma parce que an b'a fɛ ka ni fila dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na sigiyɔrɔ ani foro i da sera constitution rurale ma o ye foro ye usage d'habitation constitution rurale usage d'habitation o ye sigiyɔrɔ ye. Mais est ce que nin cogo kelen na maire fana bi avec la décentralisation est ce que u bɛ se ka foro fana di mɔgɔ ma ka papier k'a la. Maire tɛ se ka foro di jamana ma o yamaruya maire bɛ se ka du terrain di u bɛ se ka ni yɔrɔ min ye mairie ta ye ni a bɛ se ka di bail la u bɛ se k'a di bail la ayiwa u bɛ se ka yɔrɔ feere n'a sɔrɔ titre foncier don n'a mairie yɛrɛ ta ye titre foncier mais mairie bɛ se k'a feere nka concession rurale tɛ mairie o yamaruyalen tɛ maire ka concession rurale di administration de bɛ ale di. D'accord ninnu fila bɔrɔlen ɲɔgɔn na. u bɔlen don ɲɔgɔn na. Voilà donc o b'a jira k'a fɔ sigiyɔrɔ kɔni tɛ se ka di an ka komandanw fɛ togodaw la a bɛ faamu o cogo la an b'a fɔ de ko komandan an ka komandanw tɛ se ka sigiyɔrɔ di k'a fɔ ko nin y'i ka sigiyɔrɔ ye. olu tɛ se ka sigiyɔrɔ di. hali ni i somɔgɔ don. hali ni somɔgɔ don somɔgɔya t'a la sariya don sariya ye min fɔ n'an taara o sira fɛ a ka ca la gɛlɛya tɛ sɔrɔ a la. Directeur o diyara n ye ni e yɛrɛ y'o kuma fɔ ko hali ni somɔgɔ don hali ni kɔrɔkɛ don a tɛ se ka i ni kɔrɔkɛ ye komandan a tɛ se ka sigiyɔrɔ d'i ma. O kuma diyara n ye an bɛ sariya bulon de kɔnɔ walasa ka sariya kuma fɔ ka sentiment ni passion bila kɛrɛfɛ ni an ye dugukolo ko lajɛ bi a kɛra gɛlɛya ye a kɛra kɛlɛ ye duguw cira kama badenyaw tiɲɛna dugukolo ko kama bi o la sisan a bɛ fɔ min ma ko spéculation foncière n'o ye dugukolo ŋanamu-ŋanamuli ye e bɛ se ka kun jumɛn fɔ a la bi. dugukolo ŋanamu-ŋanamuli ni effectivement n'i y'a ye spéculation foncière tubabukan don bon n'i ko k'i b'a kɔrɔ yɛrɛ ɲini tubabukan na i b'a fɔ ko fɛn tɛ min kɔnnen don parce que spéculation ye i bɛ k'i ta ɲini fɛn min kan nka min b'a kɛ min bɛ na ni a mankanma yɔrɔ ye o de ye ŋanamu-ŋanamu ye sabula i y'a traduit bamanankan na a kɛra ŋanamu-ŋanamu ye donc a kɛlen bɛ ŋanamu-ŋanamu fɛn de ye o bɛ se k'a fɔ tubabukan na o kɔni ye escroquerie de ye donc o de bɛ dugukolo ko la kosɛbɛ ni papier souvent i b'a sɔrɔ papier minnu b'a la papier sabatilenw tɛ mɔgɔw bɛ souvent u b'u sigi u yɛrɛ ye u bɛ papier dɔ dilan dɔ tɔgɔ la u bɛ mɔgɔw ka signature imiter et u bɛ taa feere mɔgɔ dɔw ma bon fɛn caman bɛ yen mɔgɔw fana bɛ dugukolo san k'a sɔrɔ u m'a sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ u bɛ papier dɔ ye a bɛ yir'u la dɔrɔn ko titre foncier don olu yɛrɛ bɛ da la ko titre foncier don wala a bɛ yir'u la ka titre provisoire filɛ nin ye a sɛbɛn filɛ nin ye u bɛ da la ko titre provisoire nka service min ni u kan ka s'o ma n'o ye domaine ye ka taa sɛgɛsɛgɛ mɔgɔ caman tɛ o dɔn o de bɛ na ni a tiɲɛni fanba ye sinon a ka ca la spéculateur tɛ se ka i mago sa ni i taara i ka sɛbɛn sɛgɛsɛgɛ u b'a fɛ ka fɛn min feere i ma n'i taara sɛbɛn sɛgɛsɛgɛ n'i y'a ye k'a fɔ papier jɔlen tɛ i kan k'u jaabi ni min ye i b'o dɔn ni papier jɔlen yɛrɛ don ni i kan k'a san cogoya min na ni ayiwa feere kan ka latigɛ cogo min na i yɛrɛ kan ka i sen da yɔrɔ dɔn nka a gɛlɛya caman ye sariya dɔnbaliya de voilà. Directeur nin diyara n ye kosɛbɛ bi an ye faamuyali caman sɔrɔ nin kɔnɔna in na a na kɛ sababu bi k'an bɔ kunban kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen na ni an tora o hukumu kɔnɔna na an ye yɔrɔw ye maa minnu ye forotigiw ye dɔw ka foro an balila k'a ye k'a fɔ ko maa wɛrɛw nana a ta ko ka titiri bɔ a la ka sɔrɔ u ka foro don a b'a fɔ o ma ko dora kucimi ye mais hakɛ jumɛn b'o tigilamɔgɔw bolo i ka foro maa wɛrɛ kana titiri foncier bɔ a kan ka a tila k'a kɛ sigiyɔrɔ ye mɔgɔw la. Bon, titre foncier procédure ka jan n bɛna dɔɔni fɔ a la n bɛna kumabaw fɔ. Oui mais sisan an b'a fɛ foroko in o yɔrɔ komi an b'o ka titre foncier in ale y'a dama jɛmukan ye n'Ala sɔnna semaine wɛrɛ an na sigi o kan an b'a fɛ ka nin kɔni walawala ne ta ye n ka foro ye ne ka foro bɛ Bamakɔ kɛrɛfɛ kabi mɔkɛ san 70 kɔ u b'a sɛnɛ foro kelen sara ne bolo ne ta de don a ko dora kucimi ye ne yɛrɛ bolo ne ta de don mais n bɛ bali mɔgɔ wɛrɛ la o nana ka a morceler a caman na anw tɛ tubabukan dɔn an tɛ papier yɛrɛ dɔn k'a morceler ka sigiyɔrɔ di mɔgɔw ma la est-ce que c'est légal? Voilà mɔgɔ wɛrɛ min bɛna morceler a y'a morceler ni kan min ye fo k'o lajɛ n'a sɔrɔ a nana morceler n'a yɛrɛ ye de ayiwa a b'a yɛrɛ ye nka ni jamana de nana ka na yɔrɔ ta k'a kɛ titre foncier ye jamana ni o ka kan sabula a bɛ sariya kɔnɔ k'a fɔ ko hali ni droit coutumier bɛ yɔrɔ min kan o yɔrɔ ye jamana ka domaine dɔ ye n'i ye code domanial lajɛ a b'o de fɔ k'a fɔ ko dugukolo fɛn fɛn n'a ma kɛ titre foncier ye fɔlɔ faso de ta don nka faso bɛ se k'a to mɔgɔ wɛrɛ b'i mago ɲɛ a la yanni faso yɛrɛ ka s'a ma ni faso sera a ma n'i ka droit coutumier b'a kan ayiwa titre foncier de bɛ dilan yɔrɔ la o titre foncier in dilanni kɔnɔ
ni e ka droit coutumier b'a kan e kan ka wuli ka se domaine na ka fɔ ni yɔrɔ ye ne ka droit coutumier a bɛ ka kɛ titre foncier ye ayiwa n'a bɛ kɛ titre foncier ye hakili ka to n ka droit coutumier la a bɛ fɔ o ma ko purge donc ni e ka droit coutumier ni purge min ka kan o bɛ prévoir ayiwa ni o ye ni a confirmer la k'a fɔ k'i ka droit coutumier don nka n'a yɛrɛ yɛrɛ k'a fɔ droit coutumier ti yɔrɔ kan donc titre bɛ dilan faso tɔgɔ la. Directeur, pour être précis, dɔ ye i yɛrɛ kalifa n'a ni jamukan kelen kɔnɔna na ɲininkali hakam dɔ don ni an sera k'i yɛrɛ sɔrɔ o bɛ diya n ye kosɛbɛ k'a fɔ foro b'a bolo mais ale kɔni balila min na ale ma ɲininka fiyewu ale nana ye u ka foro sumani daminɛna kan mais est ce que e da sera minnu ma ni yɔrɔ bɛ kɛ titre hali n'a bɛ kɛ titre foncier jamana fɛ est ce que e min ye yɔrɔtigi ye dɔ man ka sara i la. A kan ka sara i la a sarilali yɛrɛ dɔ ye o de la n ko procédure n'i ye titre procédure ta ka a walawala i b'a ye a bɛ se yɔrɔ dɔ la a bɛ fɔ ko ka taa avis bɔ fo journal kɔnɔ a bɛ taa bɔ journal kɔnɔ journal d'annonce légale kɔnɔ Mali diɲɛ bɛɛ bɛ bɔ a kalama k'a fɔ ko nin yɔrɔ in bɛna kɛ titre foncier ayiwa fɛn dɔ fana bɛ yen lettre bɛ ci mairie la a bɛ ci procureur fɛ yen nɔ a bɛ ci dugutigi fɛ yen nɔ a bɛ ci tribunal la a bɛ fɔ olu ma ko bulletin d'envoi de placard donc olu bɛɛ bɛ kɛ walasa k'a yira jama la k'a fɔ ko nin yɔrɔ nin a b'a fɛ ka kɛ titre foncier ye ni yɔrɔ b'a fɛ ka kɛ titre foncier donc ni mɔgɔ min ni e yɛrɛ bolo i ka droit coutumier bɛ yen hali ni droit coutumier tɛ n'e bolo k'i ka droit fɛn o fɛn bɛ ale yɔrɔ kelen kan ayiwa tile 60 bɛ d'e ma wagati dɔ kɔnɔ k'a fɔ o tile 60 in kɔnɔ e ka wuli ka se domaine na k'a fɔ ne ka nin droit in bɛ nin yɔrɔ in kan n y'a mɛn a bɛna kɛ titre foncier ye ayiwa ni o bɛɛ tɛmɛna bornage contradictoire bɛ yen comme an da bɛna se titre yɛrɛ dilanni ma an b'a ye k'a fɔ hali bornage wagati la i bɛ se ka contestation kɛ n'i y'o kɛ fana ayiwa baara bɛ jɔ fɔlɔ k'a ko ɲɛɲini mais n'o bɛɛ de tɛmɛna k'a sɔrɔ ayiwa i ka bɔ ma k'i ka ko kalama ayiwa tubabukan na u b'a fɔ ko le titre foncier est définitif et inattaquable. Monsieur le directeur a diyara n ye kosɛbɛ an bɛ fo nin walawalali ninnu na. Merci. Sisan ni an ye nin bɛɛ jateminɛ spéculation foncière in i ko taɲini de don mais an y'a yɛlɛma k'a kɛ escroquerie ye a bɛɛ b'a kɔnɔna na puis siyanjeli fu ni fɛn bɛ dilan a kan o la sisan est ce que n'i ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ tracasserie ninnu na administration est ce que jamana yɛrɛ ka cakɛdaw tɛ complice nin ko la. Bon ne t'a fɔ n ko jamana ka cakɛda ye complice ye peut être ne bɛ se k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ se ka sɔrɔ cakɛda kɔnɔ minnu ye complice ye parce que fo k'a fila bɔ ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen a ka comportement kama jamana yɛrɛ tɔgɔ bɛ tiɲɛ walima baarakɛda dɔ tɔgɔ bɛ tiɲɛ o mɔgɔw bɛ se ka ye jamaw la mais n'o fana kɛra n'o dɔnna n'o jɔra o tigi la o ni ɲangini min ka kan o kan ka da o tigi kan n'o tɛ administration tɛ se ka kɛ complice ye cogoya si la tiɲɛni sira kan sabula jamana ye service créé pour que jamanadenw ka lafiya de jamana yɛrɛ ka laɲini ye mun ye olu ka se ka sabati donc o administration kelen tɛ se ka fara tiɲɛnikɛlaw kan mais ni mɔgɔ yera kɔnɔ min farala tiɲɛnikɛlaw kan o ni ɲangini min ka kan o bɛ da o tigi kan. Monsieur le directeur a diyara n ye kabi jamukan kun cɛ sani dɔgɔfara wɛrɛ cɛ nin gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ e bɛ se ka bilasiralikan jumɛn fɔ maaw ye an da sera kuma kumaba min ma walasa nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛya in ka wuli. Bon bilasirali ye min ye a fanba ye min ye o ye kunnafoni ye parce que mɔgɔw ka kunnafoni ɲini k'a dɔn dugukolo ko sɛbɛn ko yanni i ka don a la i k'a ɲɛɲini a ɲɛɲini yɔrɔ dɔ ye domaine service ye n y'a fɔ cogo min domaine bɛ cercle bɛɛ la domaine bɛ Bamako a bɛ Mali cercle bɛɛ la ayiwa hali mairie kɔnɔ domaine bɛ yen ni i sera yen nɔ ni dugukolo ko fɛn fɛn ni kibaruya fɛn fɛn b'i bolo a la n'i taara ɲɛɲini ni ayiwa ni sɛgɛsɛgɛli kɛra ka o kibaruyaw da i tulo kan a ka ca Ala fɛ tiɲɛni dɔ bɛ bɔ tiɲɛni na bon min fana bɛ da o kan o ye acteurs yɛrɛ ye fɛn fɛn service fɛn fɛn da bɛ dugukolo ko la mɔgɔ o mɔgɔ ni jamana ye dugukolo ko fɛn dɔ kalifa e la a ka kan ɲɛmajɔ ka k'a la a ka kan a ka kɛ sariya sira fɛ a ka kan i ni min ka kan i kana bɔ o kɔnɔ ni bɛɛ tora i ta kɔnɔ a ka ca Ala fɛ jamanadenw bɛ lafiya jamana yɛrɛ bɛ lafiya. Monsieur le directeur a diyara n ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. Merci merci anw de b'aw fo. Merci an ce. Merci. O de bɛ dan sigi bi jamukan na sani dɔgɔfara wɛrɛ cɛ monsieur le directeur a da sera nin yɔrɔ ninnu ma k'an bilasira n'a ye mais an bɛ min fɔ k'o perepere latigɛ a ye nɔgɔ b'o la bi pewu n'ale y'o kuma fɔ an bɛ se ka waso n'o ye an bɛ se k'o lakali ko
fɔbaga de y'a fɔ ni o de ye k'a fɔ administration min ye an ka commandant ye an ka togodaw la anw b'a dɔn o cogo de la ko commandant yamaralen tɛ bilen ka sigiyɔrɔ di ko hali ni kɔrɔkɛ don n y'a ɲininkali k'o la sisan a y'o kuma perepere latigɛ ɲɛna ko hali ni fa ye commandant ye sous-préfet gouverneur ye k'a tɛ se ka foro sigiyɔrɔ d'i ma i ka so jɔ a la k'a tɛ se k'o kɛ o la an ko sariya bulon kɔnɔ an tɛna a fɔ ko an bɛ passion ta ka sariya to yen o la ni bilasirali diyara ye mais min ye foroko ye ni foro de don ko foro bɛ se ka di administration préfet sous-préfet fo ka se gouverneur ma fo ka taa se conseil des ministres ma ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka foro kɔni di maa ma o la monsieur le directeur a ye an bilasira ni o ye bi an b'a fɔ ni ala sɔnna sɛbɛnni wɛrɛ o kana fɔ aw kɔ dɔgɔfara wɛrɛ nin plateau kelen kan ne ni aw ani directeur an na ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina min kan o de ye titre foncier ko ye maa caman jɔrɔla ka hami bi titre foncier bɛ se ka sɔrɔ cogo jumɛn na tɛmɛsira jumɛnw bɛ titre foncier sɔrɔ la jamana kɔnɔ n'i b'a fɛ k'i ka foro k'a ye i bɛ tɛmɛsira jumɛnw fɛ ni ala sɔnna o bɛɛ lajɛlen na fɛsɛ anw ye wari jumɛnw kan ka sara maa caman bɛ yen nɔ bi waaw ko ma n bɛna n ka yɔrɔ kɛ titre foncier a wari tɛ n bolo o musaka ko bɛɛ lajɛlen an ka maa welelen monsieur le directeur ani an bilasɔrɔla dɔgɔfara wɛrɛ an b'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulahi taala barakɛtu